Haidara Tinusa Dilla Divya Padela Haidara Tinusa Dilla. Alhamdulillahi rabbil alamin ambe ala tanu ka barkada ka sali cido la son herama ka no ala kira bay kisini nema baka ana somogo ani mawmadi yut ku nyonya foka ta jodun se ala kanin aw bela jelenye o jama kulu sanuma fe aw bismillah ka jemu kan krenkrene keneka mimbe sigi aw ye tuma ni tuma anya fa ye chugumina ankara mo deun ni watina u bolendo krenkren yala ankara mo sayyid iba haidra kata se ankara mo sayyid harun rashid haidra kata se ankara mo sayyid Ahmad Tijan Haidra nunu kelen ka wuli ka jaw anye jamuka kere ke ala kaseka kuna funiyaw di awma nin kene sanu mai amena femi rawla ode ankara mo Sayyidi Sharif Iba Haidra DGP alebe tama mina o hukumu konnana jokoy mara konnana amena mi rawla ode ankara mo Sayyidi Sharif Iba Haidra aketola kata kafune Carrefour la ajora jokoy ka folibla ankara mo bama noy ankara mo Abdul Aziz Soare o baraw kera chuga munna wuli ka joni chesiri ka janu be fara nyogon ka o ye ruzo ka baray min sorlo la be wala lika nyula anga je ka nyamada o fe ala kama kanuna wiye nyoanye kanu min kera ala nyada yeli kama a Sayyidi Sharif Iba Haidra be Côte d'Ivoire jamana kan wati minana bora dalwa marala niki kunda giglo maraka aya soro ankara mo Aziz Sorebe dokoyi DGP temento tara folibla sirifiu kanumba bayina ankara mo Aziz Sore naka jamaye DGP kumbe bonyani karama kono ka temento du nga anana silamaya balimaya folibla akanunyana nika klaka bonya kuma udaka hasidi mako sale odo kama ni ma badeu Haidra no sera keneka na ambe haketo nyini nyamakalaw fe o ka to ka fero mene o tulo bala o ya mew karamogo karamogo de wallahi karamogo sigata la asuri e ba don ni aya fo chugo mine ne ba don wallahi abiyan don nga ala ye sirfke ka dugo jabi dem baraka man chama sorlela nga ne be min fo ye tiena iba tokolo o manoko o manoko de ne re mo ke to Ibrahim ala terika infana maganne che min toko koso Ibrahima Haidra de be barkale do nga mo nyebe minna o Khalilullah o fana Ibrahima Iba Haidra best DGP wala an nusa kadi koju wallahi an nusa kadi na ma bate ma dogoyali do wallahi ma babi yala de ma minu sigile do ko tike korota ko wuli wallahi ayo wale do ke ayakedre wallahi ambifo wallahi ifo ledo mo nyabi lawo kuli inshanfela ta yala la kaba abana aba kunjela wala ambe awfo ka président national fo kan karamo fo ka meja mo bela jele fo aywa global an karamo sigili Haidara no de Sharif Ibrahim Usman Haidara Khalilullah Haidara ala do ya bonye wallahi mais ni bonye fien foloyi ya fien folo asanji binaw aywa ala ka shidi Allah kirana ne seto la e seto la ala yere do latige ala min latige o misali ya ke be ko min terrain don to dugula imana negata chugo ku disi ko goledu gorobaga ta jo terrain wala no sakadi ambe min yini fe wode dugaw yi ebe dugaw ke ni kalandi beye amma ko bi ka dugaw la mina min fo ye foronto fitini tey aywa wonya voyede ni ibe fe ko do foronto do nyini do ka bleda fitini dala de ala ye nunu bonye wallahi o bonya na dugulente ni be fe ka do ko nunu ka bonye ala yere do ya kerenge ka duma e ka fa laje asabali ala ye dewo de dama che fara musoka a kelen joyoro do ka kabla ti se ka o joyoro soro eta do beba fe de ka temeka
nunu bɛna yɛlɛ kulu min kan fa tɛna yɛlɛ ye o ye fa yɛrɛ ka laɲini n'a ka dugawu de ye o la an bɛ dugawu an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka jidili kɛ an mago bɛ min na o de ye sija ni kɛnɛya ye Ala k'o d'an ni ma Ala k'a ni lafiya nin yɔrɔ in de la a sɛri Serif Iba Haidara yɛrɛ y'a ka nisɔndiya jira ka jira k'a fɔ maa caman ti fɛn dɔ de kalama Aziz Sore ni olu cɛ nga ko Aziz Sore ye a sɛri Serif Usman Madani Haidara ka dukɔnɔden de ye sabu a ye san jan kɛ Sirifila du kɔnɔ Bangɔni Janginɛbugu la mɔgɔ tɛna Haidara ko fɔ Aziz ninnu ye dukɔnɔdenw de ye peut-être aw y'a ye bi de sinon Aziz ye dukɔnɔden de dogo foyi t'anw ka du la Aziz ɲɛ hali ni y'a ɲɛ siri a b'a bɛɛ dɔn anw kɔrɔbayara ka Aziz ninnu to karamɔgɔ fɛ yen donc olu ye dukɔnɔdenw de ye donc yɛrɛ majiginna don hali sisan ka ni karamɔgɔ to Dakar Usayi ka appel donna an kun n'o ye Aziz ye a ko ni karamɔgɔ nana i b'a a fɔ n ye waati min b'a sɔrɔ karamɔgɔ lafiyalen don n bɛ taa fo wallahi ɲuman dɔbali ye kafiri de a ko waati min b'a sɔrɔ karamɔgɔ lafiyalen don i b'a fɔ n ye n bɛna karamɔgɔ fo Ala sɔnna tagamaw donna a senkɔrɔ bon ni tagamaw sennɔ a senkɔrɔ ne nana ye k'ale fana bɛ dogo yan a ko Usayi i bɛ dogo yan a ko a bɛ dogo yen ayiwa n ko ni Ala sɔnna a ma o tuma an tɛmɛtɔ a bɛ ɲɔgɔn ye a ko o bɛ diya n ye n nana ka n'o foli bila a la k'a yira la kanu min b'a ɲɛrɔ k'o ɲɛsin karamɔgɔ n'a ka denbaya ma o kanu kelen bɛ an yɛrɛ ɲɛrɔ k'o ɲɛsin an karamɔgɔ Aziz ma ne n'ale ta bi tɛ kow ka jan kosɛbɛ kow ka jan a y'an dege ko caman na ya Ala n'ale sababu an yɛrɛ tɛ se ka ti tuguni a y'an dege ko caman na mɔgɔ min bɛ denmisɛnnin lajɛ i tɛ ɲinɛ o kɔ donc o tuma o bonya ma se o kan ka kɛ bi kalandenw ɲɛna bɛɛ ɲɛna u k'a dɔn k'a fɔ Aziz bɛ jɔyɔrɔ min na nin dun ye ale yɛrɛ bɛ min kan ni Ala cɛ nin dun ye Ala ka se k'an tanga k'an kɔlɔsi o b'ale ni Ala cɛ donc kɛnɛ ka kan k'o fɔ bi an bɛ dugawu k'aw yɛrɛ a fana bɛ taama sira de kan yɛrɛ bi taama in ka bɛɛ kɛ kunnawolo ni baden na an bɛɛ ka segin so hɛrɛ la Ala m'o kɛra alhamdulillahi rabbil alamin o yɔrɔ de la Aziz Sore bɔra ni ka a sɛri Serif Iba Haidara DGP bilasira a sɔrɔla ni k'i kunda Giglo dugu kan ka kɛɲɛ ni nin waati in de ye DGP donna Giglo dugu kɔnɔ o y'a sɔrɔ jamakulu bɔlen don ka DGP kunbɛn Giglo dugu donda la ni ka sɛnsɛn ka na n'a ye ka foli bila Giglo maabaw la o foliw de kɔfɛ a sɔrɔla ni k'i kunda AKI kɛnɛ kan ka taa dakuruɲɛ fila foli kɛ AKI kɛnɛ kan ni k'a f'u ɲɛna k'u k'u labɛn ka sufɛ wajulu kɔnɔ waati min na ni su kora a sɛri Serif Iba Haidara DGP nana wajulu kɛnɛ kan o y'a sɔrɔ jama dafalen don ni ka Haidara dencɛ kɔnɔ Banin dencɛ donna kɛnɛ kɔnɔ waati min na a kɔlɔsilen don an ka lakanabaw fɛ ni Giglo préfet ba ka yamaru ye olu y'a sɛnsɛn o de la fa nana sigiyɔrɔ sɔrɔ waati min na ni DGP sigira wajulu kɛnɛ kan a ye laseli kɛ ni ka Ala ka jɔnw wele ka na Ala ma ka jamakulu ka Ala ɲɛsiranya lakɔkɔ n'a ka Ala ka diinɛ ɲɛdɔn n'a faamu ye ni ka sɔrɔ ko baaraw kuncɛ ni baya wele dali ye sifinakaw bɔra o de la ni kana baya layidugɔrɔ ta DGP bolo o bayakɛ jama de filɛ an ɲɛkɔrɔ wa o de kɛra ka baaraw bɛɛ lajɛlen kuncɛ Giglo dugu kɔnɔ an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka taama tɔ nɔgɔya an bɛ dugawu kɛ Ala ka an bɛɛ sahaba ma o hukumu kɔnɔna na an karamɔgɔ Seyidi Serif Iba Haidara a y'i kunda Kafunɛ Carrefour la a baaraw kɛra cogoya mun na Tropique Rouge Mohamed Sidibe a bɛ walawalali kɛ an ye o la min sɔrɔl'o la an ka jɛ ka an ɲɛmada o fɛ so cɛ ni kungo cɛ bi so ni kungo cɛ Génération DGP gouverneur n'a ka cɛdenw filɛ nin ye kungo kɔnɔ ni ka Ala ka diinɛ waa bɔ ka prévu jira Ala ko la denmisɛnya la a kɛra kɛnɛkanko de ye sabu diɲɛ bɛ k'a ye Banin dencɛ ŋana bɔlen kɔfɛ Daluwa a y'a kunda Kafunɛ Carrefour de kan nin y'a n'a ka cɛdenw ye o sira de fɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛ bi siraw la hali ni maa minnu cɛ i b'a dɔn k'a fɔ nin siraw bolili ma nɔgɔn nga DGP n'a ka cɛdenw bi ka boli komi ko ma kɛ wa jamakulu motivelenba don a nɔfɛ hali u fari ma faga don kelen DGP toro sɛnsɛnnin de la ka na don Kafunɛ Carrefour dugu kɔnɔ o y'a sɔrɔ dugu denmisɛnw sɛbɛkɔrɔ bɔlen don k'a kunbɛn u b'a la ka kule n'a tɔgɔ ye dɔrɔn
nisɔdiya ma kɔtigɛ nin dugu in kɔnɔ sabu sifinakaw fari fɔnnenba don Iba ka tanba ti kuma. Jamakulu nisɔdiyalen don DGP nɔfɛ u ye sɛnsɛnninw k'o de la ka na se AKI kɛnɛ kan. Waati min na n'a sera AKI kɛnɛ kan a ye folikan di jamakulu ma ka jira u la k'a fɔ u ka labɛnw sabati ka sufɛ wajulu kɔnɔ ko ni Ala sɔnna ma a bɛna wajulu kɛnɛ sigi Kafuna Carrefour dugu kɔnɔ sufɛ. Nin ye su kolen Asɛd Serif Iba Haidara nana Aminata cɛ nana kuma wajulu kɛnɛ kan a ka wajulu bolila juguya de ka hadamadenw ni ɲɔgɔn cɛ Kafuna Carrefour la kɛrɛnkɛrɛnyana dabali jugukɛlaw DGP da magar'o la k'o kɔlɔlɔw fɔ masiba minnu bi juguya la hadamadenw ni ɲɔgɔn cɛ a da ser'o ma Kafuna Carrefour wajulu la ni ka sɔrɔ ka wajulu kuncɛ ni baya layidu wɔrɔ wele dali ye o jamakulu de bɔlen filɛ ka na ka baya wele jaabi a kɛra wasa ni kunkɔrɔta ye silamɛya ma Kafuna Carrefour la wa o de kɛra ka baaraw bɛɛ lajɛlen kuncɛ sisan kɔni nin ye Daluwa marabolo baaraw kuncɛlen Kafuna Carrefour la ni Ala sɔnna ma a bɛna i kunda Dokoyi marabolo kan an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka taama tɔ nɔgɔya Ala ka an bɛɛ sahaba ma an karamɔgɔ Seyidi Sherif Iba Haidara a bɔlen ko a y'i kunda yɔrɔ min na o de ye Bedi Gazon ka taa se tɔya di ma baaraw kɛra cogoya mun na kunbɛliw la fo ka taa se an karamɔgɔ Seyidi Sherif Iba Haidara ale ka seli yen nɔ an balimakɛ Muhamadu Sidibe Rujo a bɛ walawalali k'a ɲɛw kan min sɔrɔl'o la an ka jɛ k'a ɲɛmada o fɛ. Génération DGP gouverneur kunbɛnna Bedi Gazon Asɛd Serif Iba Haidara DGP n'a ka cɛdenw bi ɲɔgɔn fɛ Côte d'Ivoire jamana kan nin ye bani dencɛ dontɔ ye Bedi Gazon waati min na ni DGP ye Diglo wajulu kuncɛ dugu jɛlen a taara foli bila Diglo autoritéw la a fɔlɔla mairie la ni ka taa foli kɛ ye o kɔfɛ a taara foli bila Diglo préfecture la préfet n'a ka jamakulu ye DGP kunbɛn ni ka bisimila ni ka tila ka fɔ a ka déplacement na ka bɔ Mali la o yɔrɔ de la Asɛd Serif Iba Haidara Bedi Gazon sirata ni y'a dontɔ ye yen de jamakulu ni nisɔndiya bi ɲɔgɔn na denmisɛnjɛkulu caman bɛ DGP nɔfɛ ye Bakari Janbɛ ka jama la sabali ni ka sira bɔ DGP ka tɛmɛ hɛrɛ la bani dencɛ sɔrɔla ni ka tile ka taa foli bila Bedi Gazon mabaw la o de la a bɔlen kɔfɛ a y'a tilen ka taa AKI kɛnɛ kan a taara sɔrɔ jamakulu sigilen don ka kɔnɔ yen fana a ye dakuruɲa fila foli di AKI kɛnɛ kan ni ka f'u ɲɛna k'u ka labɛnw sabati ka wajulu kɛnɛ kɔnɔ nin de ye su kolen ye sa Haruna ni kesigi kɔrɔkɛ dakabananden kun bɔra a nana wajulu kɛnɛ ka sufɛ ni ka sɔrɔ ka wajulu daminɛ ni farifoni ye DGP kumana Bedi Gazon wajulu kɛnɛ kan a tilalen kɔfɛ laseli la a ye baya wele da dakuruɲa kelen dɔrɔn o de fana kɛra ka baaraw bɛɛ lajɛlen kuncɛ Bedi Gazon dugu kɔnɔ e m'a ye maaw ma da banidenw na gansan wa maaw ma tugu nɔfɛ gansan ka da kan u y'u yɛrɛ majigi ni ka bɛn ni hadamadenw ye de ni ka maaw sɛgɛrɛ yɔrɔ gɛlɛnw na sabu kanuɲɛw mako b'u la o kama o mana bɛn gɛlɛya o gɛlɛya ma u labɛnnen don k'o gɛlɛya tɛmɛ walasa ka kanubaw nimisi wasa ni ka Ala ka diinɛ sankɔrɔta DGP kɛlen kɔfɛ ka Bedi Gazon wajulu kɛ dugu jɛlen a sɔrɔla ka taa Bedi Gazon résidence Serifla biriki fɔlɔ da ni ka dugawu k'olu ye ka sɔrɔ ka sira ta ni k'i kunda Toroyaden kan waati min na ni Haidara dencɛ sira Toroyaden donda la o y'a sɔrɔ silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ni kanuɲɔgɔnw bɔlen don ka na kunbɛn olu y'a sɛnsɛn o de la ka na n'a ye folikɛyɔrɔ la a jɔra kerecɛnw ka église la ka taa foli bila olu ka ɲɛmaw la kerecɛn ɲɛmaw y'u ka nisɔndiya jira ka Haidara dencɛ bisimila ka tare Toroyaden dugu kɔnɔ a bɔlen kɔfɛ yen de a sɔrɔla ka taa Toroyaden misiriba la ka taa foli bila alimamiw ni dugutigiw la u y'a bisimila ka tare ni ka sɔrɔ ka bonya ni gulokiba kɔnpilɛ ye Toroyaden dugu kɔnɔ o tɛmɛnen kɔfɛ bani dencɛ sɔrɔla ni k'i kunda AKI kɛnɛ kan a taara sɔrɔ jamakulu bɔlen don ka caya Toroyaden dugu kɔnɔ ni ka kɔnɔ AKI kɛnɛ kan a nana bisimilalikanw di AKI kɛnɛ kan ka f'u ɲɛna k'u ka surɔfanatɔw dun ka sɔrɔ ka ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen in kan su kora waati min na jamakulu nana kɛ ka wajulu kɛnɛ fa i ko dakɔnɔɲi i n'a fɔ aw yɛrɛ ɲɛ b'o la cogo min na DGP labɛnnen nana wajulu daminɛ o la sa ni ka sɔrɔ ka wajulu kuncɛ ni baya layidu wɔrɔ wele dali ye jamakulu bɔra o de la ka caya i n'a fɔ aw ɲɛ b'a la cogo min na kɛrɛnkɛrɛnyana sifinakaw cayara nin kɛnɛ in kan Asɛd Serif Iba Haidara ye baya layidu wɔrɔ d'u ma ni k'o kɛ ka Toroyaden wajuluw kuncɛ o de kɛra ka baaraw bɛɛ lajɛlen kuncɛ Toroyaden dugu kɔnɔ an
bɛ dugawu kɛ ala ka nin bɛɛ lajɛlen kɛ baraji ye u bɔlen kɛ yen nɔ u y'u kunda yɔrɔ min na o de ye gabile baaraw kɛra cogoya minnu na u selen kɔ yen nɔ an balimakɛ mamadu sirebe rougeau ale bɛ walawalali kɛ an ye o kan min sɔrɔl'o la an ka jɛ ka an ɲɛmada o fɛ tilekaw fana ɲɛ dara bani dencɛ kan k'a kɛɲɛ ni alamusadon ye janvier kalo tile 29 san 2026 u ma foyi fɔ ala tanu ni ala barikada kɔ sabu ko ala sɔnna k'olu ɲɛ da haidara dencɛ kan a seyidi sherif iba haidara cɛɛ min yeli ka fisa ni jinɛ yeli ye sabu ni ɲɛ dara jinɛ kan i b'o bana kɛ nka ni ɲɛ dara DGP kan i dusukun b'i lafiya waati min na ni bani dencɛ donna gwakule dugu kɔnɔ a tilenna ka taa foli bila dugutigi la dugutigi nisɔndiyara kosɛbɛ ni haidara denkɛ yeli ye ka sabu kɛ ko nunu donni ka dugu kɔnɔ o ye dugu ma hɛrɛ de ye o y'u ka nisɔndiya foliw kɛ ni ka dugawu ɲini sirifikɛ fɛ a ka dugawu kɛ gwakule dugu ye DGP bɔlen kɔfɛ dugutigi fɛ a taara foli bila alimami na ani dugu maaba tɔw ni ka sɔrɔ kana bisimila minɛ akɛyi kɛnɛ kan ka sɔrɔ ka rendez-vous d'u ma k'u ka ɲɔgɔn sɔrɔ wajulu kɛnɛ ka su fɛ o su kolen de filɛ gwakulekaw bɔra dɛ u bɔra kana bani dencɛ lamɛn haidara dencɛ ma kuma wɛrɛ bɔ a da ala ta kɔ ni k'o di gwakulekaw ma k'o kuncɛ ni baya layidu wɔrɔ walawalali ye o baya kɛ jamakulu de filaw ɲɛkɔrɔ cɛw ni musow bɔra ka caya ni kana bani dencɛ ka baya wele jaabi k'a sɔrɔ u ma karaba marifa dama jɔ u la DGP y'u la convaincu hakilimaya la ni k'u bilasira u dusukun sɔnɛ waati min na u yɛrɛ sɔrɔla ka wuli u yɛrɛ ye kana baya kɛ sabu karabali tɛ diinɛ la a bi fɔ nin de ma ko tubi u nana u yɛrɛ ye wajulu ɲuman kɛlen kɔfɛ u hakiliw kɛlen kɔfɛ ka don yɔrɔ sɔrɔ kumakanw na o de kɛra ka baaraw bɛɛ lajɛlen kuncɛ gwakule dugu kɔnɔ ala k'a ɲɛ k'a d'an ma nin kɛnɛ in kan an bɛna an balimakɛ min yira aw la o de ye kɔrɔkɔ sakɔ mɔgɔ o mɔgɔ bɛ taa Côte d'Ivoire jamiyatul ansardin sira kan nin cɛba in i bɛ taa sɔrɔ a ka baara bɛ ye i bisimilali la o n'a ɲɔgɔnnaw kɛrɛnkɛrɛnya la maa minnu ni u bɛ taa Abidjan walima kɔrɔkɔ mara kɔnɔna na walima Buaké nin cɛ in ye mɔgɔ ye a bɛ tɔn kɔnɔ a bɛ san caman bɔ kuma t'a fɛ nka maa de don min ni a kɛlen don k'a bɛɛ di a ka baara fanga ka bon mɛ a ka baara tɛ ye an balimakɛ Mamadu Sidibe rougeau ale y'a kanu nin cɛba in ka se ka a ka baaraw jateminɛw kɛ ka se ka a ka baaraw dɔn k'a yira diɲɛma na ala kɛlen kɔ k'a dɔn shirifu kɛlen kɔ k'a dɔn ala sɔnna ma a baara ninnu n'i y'a ye i yɛrɛ kun b'a dɔn ko cɛw bɛ yen a ɲɔgɔnna camanw de bɛ yen nka a sɔnni sigira ale de ka nin in na an ka jɛ k'a ɲɛmada o fɛ ansaru ni ansaru karamɔgɔw bɛɛ bɛ sakɔ dɔn kɔrɔkɔ sakɔ de filɛ ala ka sakɔ filɛ nin cɛ in y'a yɛrɛ bɛɛ di ala ma kabi waati min na n'a ye haidara lamɛn k'o faamu sakɔ mako ma jɔ ko wɛrɛ la a y'a ni n'a ka nafolo di ala ma ni k'a ka kɛnɛya di ala ma k'o kɛ ka ala ka diinɛ dɛmɛ ko wari ti ale bolo sanu ti ale bolo nka k'ale ni n'a farikolo y'a ta ye ale y'o bila ala ka bila la ansaru karamɔgɔ minnu bi turunɛ kɛ u bɛ sakɔ dɔn kɔrɔkɔ sakɔ ye ala kanuba ɲuman ye wa sirifiw kanubaba don k'a fara ka silamɛya dɛmɛtɔ ansaru tɔnden don maaw b'u yɛrɛ ɲininka ko sakɔ in ye jɔn ye sakɔ ye silamɛya dɛmɛtɔ ansaru baarakɛkulu min b'i wele ko akɛyi minnu ka baara bɛnnen don dunanw bisimilali ma sakɔ y'a yɛrɛ di o baara in de ma turunɛ janyana cogo o cogo turunɛ bonyana cogo o cogo turunɛ gwɛlɛyara cogo o cogo i bi sakɔ ye a ka teli wa fari t'i faga a kɛra sababu ye hali sigiyɔrɔ kelen ka gɛlɛ sakɔ ma n'a ni sirifiw bɛ turunɛ na waati bɛɛ ale de bɛ dunanw bisimila u k'an ka jigin yɔrɔ jumɛn a bɛ taa bɛɛ jigiyɔrɔ jira i la kelen kelen ni ka tila k'i okipe dunanw ka dumuni kow la tiɲɛ na sakɔ y'a se kɛ ala ka diinɛ na a ye ansaru faamu cogo min na a y'a da don o la k'o ɲɛfɔ ni muso de ka baya kɛ ni ɲɛ ni muso ka baya kɛ ni muso nana lajɛ ka caman di ne ma bon na tiɲɛ la a ka ni ɲɛji bɔ n yɛrɛ fana sigira ka karamɔgɔ yɛrɛ lamɛn n'o ye hedira ye tiɲɛ na n k'a ye nin tugura nin ka taabolo kɔ a bɛ se ka lase arijinɛ ma o layiru bɛ ni ala de cɛ o tɛ ni mɔgɔ cɛ mɔgɔninfin layiru kan ka gɛlɛn mɔgɔ ni ala cɛ ni ko ala ma n kelen ala kelen lahara n bɛ ɲininkara n ko ala sɔnna ni k'a mɛn karamɔgɔ hedira fɛ ko abuzari nana tubi ala kɛra bolo lo min na ko ala kɛra ko abuzari ma ko abuzari ko sigi haramu yɛrɛ ma sa wala ko sigi haramu yɛrɛ ma n ma kala n fana tɛ se ka mɔgɔ kala mɛ n bɛ mun kɛ sisan ka taa mun yira ala la n bɛ yɛrɛ fasikolo di ala ma ka n yɛrɛ fasikolo di ala ma ka n seko damayira bɛɛ lajɛlen na mɔgɔ dan de b'i dan ye seko damayira bɛɛ lajɛlen la lahara n bɛ taa min yira ala la wala o de kama ni yɛrɛ muso ni muso jɛnna n'a ye ni muso jɛnna n'a ye ka sira di ne ma
ko ni diinɛ baara bɛ kɛ wagati wagati o jɛna ni ye n bɛ taa hali kalo kelen de bɛ taa donc kama vraiment n yɛrɛ fana bɛ baara kɛ n seko damayira bɛɛ lajɛlen na voilà ni n dɛsɛra yɔrɔ min na ala b'a lɔn ko n dɛsɛra ni ma dɛsɛ yɔrɔ min na ala yɛrɛ fana b'a lɔn ko nin de bɛ mɔgɔ o mɔgɔ n'a tugura karamɔgɔ Haidara kɔ ala kama kira kama n b'i fɛ de fɔ n ka ɲarakiri laban i bɛ sa yɔrɔ min na n fana bɛ sa o yɔrɔ la parce que karamɔgɔ Haidara a sara a tɛ ne bolo fo ka taa duɲa ban Haidara kama muso tɛ bɛ ne bolo muso kelen n tɛ ma den sɔrɔ denjɛ sɔrɔ denmuso fila de tɛ bɛ ne bolo o denmuso fila nin ka den sɔrɔ ka sɔrɔ ni n ma denjɛ sɔrɔ ala sɔnna muso ninnu fana donna min kɛ san min na o san kelen na o bɛ to ka denjɛ sɔrɔ denjɛ fila o ka denjɛ fila sɔrɔ Haidara hɔrɔnmara Haidara sara bɛ ne bolo hali ni bɛ fɛ min kɛ n tɛ se ka Haidara sara bon n yɛrɛ ka fɛn min sɔrɔ Haidara hɔrɔnmara k'a bon fo ka taa dama tɛmɛ n tɛ se k'a fɔ ka se a dan na donc o la sisan min fɔ dɔrɔn n ka kuma laban na dɔrɔn ala ka si ni kɛnɛya ala ka kalifa Haidara a n'a ka denbaya la Kɔrɔgɔ Sako kɛra misaliya ɲuman ye an bɛɛ ma ka jira k'a fɔ n'i bi fɛn min na i ka k'a la wa a ni n'a farikolo a y'o di ala ma Sako t'i dimi Sako fari t'i faga wa Sako ye bɛɛ kanu ala kama k'ale ti sara wɛrɛ foyi ɲini ala fɛ fo ala k'o kɛ barika ye k'o don ale kɔ la ala k'ale sara kɛ alijinɛ ye an b'a ɲini ala fɛ ala k'o dugawu minɛ sirifiw barika kama baara in bɛna kuncɛ ni an karamɔgɔ Seyidi Sherifu Iba Haidara ale ka dakuruɲɛ fila ye munumunu in baaraw bɛɛ kɔfɛ baaraw kɛra ale yɛrɛ fɛ cogoya mun na nisɔndiya min sɔrɔl'o la an ka jɛ ka an ɲɛmada o fɛ nisɔndiyalen don dante nisɔndiya min na bi ala sɔnna ma n ka Côte tagama min n'an tun y'a daminɛ janvier kalo la bi an bɛ o laban na ala ni ce laban bɛnna dugu ma o ye dugu ye ala ni ce a kɛra nisɔndiya kɔnɔna na kabi an ye tagama in daminɛ Côte ni a maraw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na an ma foyi ye ni nisɔndiya tɛ an ma foyi ye ni n b'i fɛ yɛrɛ yɛrɛ tɛ vraiment cɛw bɔra musow bɔra kanubagaw bɔra ansariw yɛrɛ bɔra parce que an ye nin munumunu min kɛ région n'i kun ko k'a kɛ ansari ko dama ye dugu dɔw b'a la gɛlɛya b'a la mais ansariw dama tɛ o y'a jira k'a fɔ bɛn ni kɛlɛya min b'u ni dugumɔgɔw cɛ hali u ni diinɛ wɛrɛ taabolo mɔgɔw cɛ wallahi karamɔgɔ bɛ bɛn ni kɛlɛya min fɔ an y'a ye ansariw la de ye an donnen Côte d'Ivoire tu kɔnɔnaw la parce que an ye fɛn o fɛn kɛ a ma kɛ ansari ko ye a kɛra bɛɛ de ye an karamɔgɔ bɛɛ de farala ɲɔgɔn kan siraw bɛ yen nɔ u y'a siɲɛ kilomɛtiri 20 ni kɔ ko ne bɛ na ansariw dama tɛ se ka kɛ dugu ni dugu de y'a kɛ dɔw ye misiw di dugu wɛrɛw la dɔw ye wariw di mɔgɔ minnu bɛ se ka na ni balo ye hali a dɔw tɛ silamɛ mais ko ansariw ka karamɔgɔ bɛ na parce que u bɛ deli ka bonya min da dugu kan vraiment o ye nisɔndiya tournée in kɔnɔna na n ye bɛn ni kɛlɛya min ye Jamiyatul Ansardini ni dugudenw ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ tɛmɛ dugu o dugu la donc n bɛ o wele da u ye halisa u ka tɛmɛ n'o sira in ye foyi ka n'u b'o la u ka taabolo bɛɛ bonya u ka bɛɛ minɛ kelen ye n'an sera ala fɛ yen tiɲɛ bɛ dɔn wa alhamdulillah mɔgɔw y'u ka bonya fana segin u ma min kɛra an ɲɛna bon n ye min fɔ tɛmɛnenw na n bɛ segin o de kan o ni fɛn min kɛra ala ɲɛda kama o bɛ don min de i tɛ découragé o la i y'a faamu el birru la yabla wa in tola zamanu ɲumanya i bɛ ka ɲumanya min kɛ k'a fɔ i bɛ taa mɔgɔw wajo dama tɛ dɛ i yɛrɛ ye parce que an bɛ ka ni sɛgɛn o sɛgɛn kɛ ni mɔgɔ b'a la k'i bɛ sɛgɛn i bɛ ka k'i da yɔrɔ dɔ de ɲini donc mɔgɔ tɛ sɛgɛn i ka alinɛ kasuru jɔli la n'o i ka alinɛ étage ɲinini parce que o de y'an bɛɛ laban ye donc ka se ka fɛn dɔ kɛ k'a bila min bɛ sɛbɛn nataw kɔfɛ minnu b'a dɔn k'an yɛrɛ y'an seko nin kɛ hali n'an ma bɛrɛ kɛ o de y'an ka laɲini wa ala sɔnna an bɛ taa yɔrɔ min na an tɛ sɛgɛn santi mais olu tɛ foyi ye ni an ye semaine kelen sɔrɔ tu kɔnɔ dɔrɔn o ye adoptelen de donc an bɛ adopté fan bɛɛ la parce que an y'o ye karamɔgɔ de la an karamɔgɔ an bɛɛ b'an ka bonya sɔrɔ min na o ye min kɛ nin tu kɔnɔna dɔw la o de y'an waju o de bɛ nin kurafiya na parce que n'an taara yɔrɔ o yɔrɔ n'an ye ɲininkali kɛ o b'a fɔ ko karamɔgɔ tɛmɛna yan ni karamɔgɔ ma tɛmɛ sherifu tɛmɛna ye donc o kɔrɔ mun b'anw ma anw b'an ka bonya sɔrɔ ni karamɔgɔ de karamɔgɔ kɔfɛ an b'an ka bonya sɔrɔ ni sherifu de donc olu bɛ tɛmɛ yɔrɔ min na n'anw sɛgɛnna yen nɔ o kɔrɔ b'a jira anw ma bonya yɛrɛ ɲinini daminɛ donc alhamdulilayi rabil alamin an bɛ ala fo baara taabolo ɲɛna
wa ma degun fo yala fo no y'a sɔrɔ an kɔmɔgɔ minnu ma nɔfɛ n'olu ye degun sɔrɔ sinon ala b'a dɔn ne yɛrɛ kelen ni ma degun sɔrɔ baara taabolo ka ɲi Rouge kuma laban na i ko question ɲɛna i ko mɔgɔ minnu bɛ yen ni bandiw don bɛɛ b'a dɔn zone don u bɛ drogue de ta u bɛ mɔgɔw agresser mais ne ka wayilukɛyɔrɔ la e delila ka agresser ko kuma mɛn zone do bandu do mais de la bandiya ka mɔgɔ la ne ka wayilukɛyɔrɔ la voilà donc o b'a yirila ala ye dusukun dɔ d'u ma n'u bɛna ne ka wayilukɛyɔrɔ la o dusukun tɛ bandiya dusukun ye o dusukun ye an bɛ fɛ ka i faamu o dusukun de don o de la n ko mɔgɔw ka bɔ ni n ka éléments cɛ n'o ye gɛnsaw ni cɛlew ni n ta si dɔn ye a bɛɛ dɔ b'a la nin ma daminɛ nin na dɛ a daminɛna karamɔgɔ de la a bɛɛ dɔ tun bɛ Haidara nɔfɛ a ɲɛbɔlen de mɔgɔw ye ɲɛ dɔw sɔrɔ parce que ji sumana sisan bugurimugu dara sinon a fiɲɛ kun durula waati dɔ la bon maa m'o fana moment de la bɛɛ n'i ka wagati de don an bɛnna ni nin wagati min fana ninnu de bɛ yen wa ala sɔnna fana u tugura an kɔ malgré k'u jogo man ɲi wa ala y'an yɛrɛ bonya an yɛrɛ min an yɛrɛ b'o dɔn mais u ko Iba i bɛ min fɔ an ye an b'a mɛn hali n'an ma se k'a bɛɛ bila dugawu k'an ye an bɛna a bila walayi nin tournée in senfɛ mɔgɔ ye baya kɛ mɔgɔw ma da la dɔw bɛ yen dɔrɔgu t'u siw ɲɛna gulɔ tɛ dɔw siw ɲɛna bari tɛ dɔw siw ɲɛna mais olu nana u tɛgɛ jan ka baya kɛ ka f'u bɔra u ka cogo juguya la donc vraiment ni an kun ma t'u ka gɛrɛ an na o n'an ma sigiyɔrɔ d'u ma o n'an y'u to da la yen o est ce que u bɛna o sɔrɔ k'o faamu wa o de la ne ko a ye sira bɔ an ni bɛɛ cɛ anw ka ko tɛ ansaru ko ye an ka ko tɛ silamɛ ko dama ye an ka ko ye mɔgɔ mɔgɔ bɛ fɛ ka diinɛ ɲini k'a faamu mɔgɔya kɔnɔna na i bisimila dɔw la mɔgɔ bɛɛ b'i o kɔnɔna na wa ala sɔnna fana mɔgɔw y'a faamu i bɛ mɔgɔw y'an nɔfɛ u ka susuraw ma dafa mais ala de bɛna a dafa kɔfɛ dɔɔni dɔɔni de don wa jadilhum billati hiya ahsan n'i tora mɔgɔw nɔfɛ ka kuma u fɛ cogoya la u b'a faamu k'a sɔrɔ i m'a kɛ ni dɔgɔyalima ye k'a sɔrɔ i m'u yɛrɛ ɲugun don u yɛrɛ la a finalement u bɛna a lajɛ o mais n'i ye mɔgɔ nɛni dɔrɔn a tɛ sɔn et fana n'i ye mɔgɔ jɔn a yɛrɛ la ka mɔgɔ lebu fɔ a yɛrɛ a tɛ sɔn donc o tuma ala ni ce nin tournée in kɔnɔna na an sera k'o mɔgɔ hakɛ minnu kafo minnu ye baya kɛ ala de b'a da dɔn ne tɛna n yɛrɛ bila n ko bɛna nin tournée in yɛrɛ baya nombre fɔ o nombre bɛ mɔgɔ min bolo fo n'o kɛra ala n'a ka kira yɛrɛ parce que n'i ye mɔgɔ 10,000 fɔ i y'i sago de fɔ n'i ye mɔgɔ 20,000 fɔ i y'i sago de fɔ voilà parce que don o don ni wajulu kun bɛ kɛ chaise ma sigi yɔrɔ o yɔrɔ o chaise da ye chaise ba 4 de a bɛɛ bɛ ba 4 de sanfɛ ka yɛlɛ ba 4 bon minnu bɛ jɔ olu ka ca minnu sigilen n'o ye donc o kɔrɔ n'i ye mɔgɔ hakɛ min fɔ i y'o fɔ i yɛrɛ da sago de la mais ala ni ce an kɔni bɛ taa yɔrɔ yɔrɔ an kɔni tɛ mɔgɔ tɛgɛ jiginnen an ka yeena ye mɔgɔ mɔgɔ a bɛɛ tɛgɛ wulilen de bɛ ka baya ta o b'a yira baara ɲɛna bon sɔni ka kuma bila derrièrement n bɛ n baarakɛɲɔgɔnw fo walayi mɔgɔ minnu bɔra ne nɔfɛ bamakɔ k'u ka baaraw bila baaratigiw ka ca la dɛ commerçants b'u la dɔw bɛ sugu kɔnɔ bitigitigiw b'u la mɔgɔw bɛ yen tile kelen perdiliw bolo problème don mais o bɛɛ y'u ka baara bila an bɛna tournée in kɛ cɛ kelen t'u la ne b'a fɔ mɔgɔ ma 20 filɛ mais u bɛɛ ye n to k'a fɔ Iba an tuguri ko ala de kama an ma tugu ko wari kama sanu tɛ an bɛ k'an ka lahara de ɲini o de y'a bɛɛ muɲu ka sabali k'an se nin niveau ma don o don an bɛ kulo ni ɲɛlɛ de la wa don o don ni ne yɛrɛ fari bɛ fɛ ka faga u b'a fɔ Iba a bɛ tan n'olu yɛrɛ fari bɛ se ka faga n b'a fɔ a bɛ tan an ye ɲɔgɔn lamɛn fo k'an se bi ma n b'i fɛ k'u fo k'a f'u ye ala k'a n'u sara n jɛɲɔgɔnw b'o la kalandenw b'o la aw yɛrɛ minnu ye jatalaw ye walahi aw yɛrɛ b'o la aw kelen kelen bi k'aw bɛɛ sɔrɔ k'a tugu mɔgɔw kɔ i bɛ min sara ala b'o dɔn mais aw bɛɛ filɛ ne nɔfɛ yan misikala zarati tɛ ne n'aw cɛ an bɛ ala de nɔfɛ aw tugura ne kɔ a ye min mɛn n fa da a ye min mɛn n yɛrɛ da k'aw bɛ ala ka diinɛ dɛmɛ wari t'aw bolo k'a dɛmɛ min b'aw dɛmɛ k'a dɛmɛ o ye kamera filɛ yi kan an b'a bila diɲɛ k'a mɛn aw fana jɔyɔrɔ ka bon dɛ mais aw bɛɛ bɛ yan ala kama mais wari tɛ se k'aw sara
ni waati ngona ye min kɛ miliyɔnw de don mais dɔrɔmɛ kelen tɛ ne na o cɛ o ye ala ko de min ka sécurité u fo ne yɛrɛ bɛ fɛn bɛɛ da o kan kuma bɛɛ bɛ pɛrɛn o kunna a ye nin kɛ tan a ye nin kɛ tan mais o m'a bila dɛ u si ma yira n na don kelen vraiment on en a marre mɔgɔya la gasi tɛ ban ne ye karamɔgɔ ye mais a bɛ se ka kɛ ne bɛ dugu gasi la k'a sɔrɔ ne yɛrɛ t'a kalama donc vraiment n b'a fɔ fana u ka yafa n ma mais o fana u bɛ yan u ni de la walahi u ma sira in bila u bɛɛ ka organisation fo ka bɛɛ lajɛlen fo ala k'aw bɛɛ sara ala k'aw bɛɛ mago ɲɛ ala k'aw bɛɛ mago ɲɛ yarabi ala k'an'aw sutura ka rujo ni salifu yɛrɛ fo kɛrɛnkɛrɛnya yɔrɔ olu ye kumakɛlaw ye vraiment ninnu b'u sɛbɛ la u bɛ sɛgɛn kuma dɔ la tɔ t'u la f'u bɛna min fɔ u t'a dɔn mais u bɛ ala nɔfɛ donc ala k'u sara ka bɛɛ yɛrɛ fo namunɛna ale ye commerçant ye an b'a yɛrɛ fo nin kɛnɛ kan ala k'an'a sara Buna TV Bakiri Ulum TV Shirifula TV Iba ka Diko officiel Iba Lafiya Cɛba Balakisa ka Salif extra John Rebe nunu bɛɛ de bɛ fo yan nunu bɛɛ baarakɛlaw de wallahi nin bɛɛ y'i ka baaraw bila nin kɔfɛ page minnu bɛ k'an filmer bɛɛ de y'i ka baara bila nin kalo kelen kɔnɔ ka tugu an kɔ denbayatigiw a bɛ ten fɛnɛ an ka sigidala an b'u fo wallahi kabakoba kalo kelen sigidala ninnu b'a nɔfɛ ci dɔ tun ye dɔ sɔrɔ u la o taara o ci ɲɛnabɔ fo Bamakɔ ka tila ka segin ka na ni ala tɛ ne t'a dɔn u bɛna min ɲini yan u bɛ min sɔrɔ kɔɲɔyɔrɔ la u t'a sɔrɔ yan u bɛ min sɔrɔ mɔgɔw kɔ denwuluw la u t'o sɔrɔ yan mais k'o baara bɛɛ bila ka na burusi kɔnɔ mɔgɔw bolo parce que mɔgɔw tɛ réalité dɔ dɔn quoi mɔgɔw bolo ko wari de bɛ sɔrɔ tournée na ala ni ce ala ni ce ala ni ce mais burusi kɔnɔ an bɛ taa yɔrɔ dɔw la kɛmɛ y'olu bolo 5000 de mais zigirila ninnu lajɛ u bɛ taa zigiri da 40 50 100 200 a wari dɔw faralen don mais kanu de b'a to u fana b'a d'u ma mais n bɛ fɛ ka mun fɔ dɔrɔn u bɛ yan ala de kama donc an b'u fo karamɔgɔ ka zigiridalaw wallahi u sara bɛ ala de bolo min mun f'u ye dɔrɔn u ka ala minɛ a ma tugu ko in na tɔgɔ kɔ dɛ a ma tugu o la dɛ n'an ye wari sɔrɔ a la ala ni ce n'an ma wari sɔrɔ a la an nana k'an bɛ Haidara dɛmɛ a ka baara la o de ye objectif ye a banna nin sigida in na an sera ka min sɔrɔ k'a fara ɲɔgɔn kan k'a lase aw ma o de ye nin ye an b'a ɲini ala fɛ yarabi san wɛrɛ ta ala k'an si jɔ k'o kɔnɔ nin bɛɛ sababu ɲuman ye alisilamɛya dɛmɛtɔ ansar tɔnden minnu bɛ yen wulikajɔ ni cɛsiri min n'u b'a la an b'a ɲini ala fɛ ala ka dɔ fara a fanga kan baraji fɛn o fɛn mana y'a la ala k'a baraji di ani silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ma ka basigi don Côte d'Ivoire kɔnɔna na mara bɛɛ lajɛlen kɔnɔ a duguw kɔnɔna na ka foli ta ka ɲɛsin u ka autoritéw ma u ka kanu la ka ɲɛsin Cherif Ousmane Madani Haidara ka denbaya ma ka ɲɛsin ansaru bɛɛ lajɛlen ma laɲini ye min ye jamana basigili ani ka fanga ɲuman ka o sigi jamana kɔnɔna na jamanadenw ka se ka lafiya ala k'u dɛmɛ o baara la ka u bɛɛ lajɛlen fo aw fɛn fɛn tun bɛ k'an lajɛ nin waati in na Côte d'Ivoire kɔnɔna na farafinna kɔnɔna na ka ala deli ala ka segi wɛrɛ yira an na wasalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuhu